k'a fɔ n ye sɔli kɛ siɲɛ kelen o tuma na mɛlɛkɛw sina k'a kɛ siɲɛ 10 o y'a jɔ ten ayi continue de don donc ne b'a fɛ k'i ɲininka continuité quoi ne b'a fɛ k'i ɲininka sisan mɔgɔ min ye ɲɔgɔmɛ in di lɛndi kama kira kanu kama o ɲɔgɔmɛ sara bɛ cogo di o tigi bolo fo mawludu yɛrɛ ou bien fo diɲɛ wuli de ɲɔgɔmɛ min y'o di o y'o se de ye n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔmɛ kelen n tɛ dɔrɔmɛ kelen ye n'i ye dɔrɔmɛ kelen di ala ma dɔrɔmɛ kelen bɛ a bɛ kumakan 5 fɔ a b'a fɔ ne tun ka dɔgɔ e de ye n caya parce que dɔrɔmɛ kelen ala b'a ɲuman kelen ala b'a sira ɲuman ta dɔrɔmɛ kelen n'i y'a di ala ma a bɛ kan min i ye ɲɔkisɛ kelen da a ye ɲɔɲara 100 bɔ 700 o tuma ɲara kelen kelen bɛ kisɛ 100 o tuma dɔrɔmɛ kelen b'a fɔ ne tun ka dɔgɔ i ye n caya a b'a fɔ e de tun ka ne kɔlɔsi ne bin b'i kɔlɔsi parce que wari b'i poche kɔnɔ i bɛ to k'a lajɛ ni wari bɛ yen mais ni ne y'a di ala ma ni mɔbilitigi dɔ kan ka ne ta ou bien bandi dɔ kan ka i faga i ye dɔrɔmɛ kelen min di ala ma o bɛ se ka kɛ sinzan ye bandiw jɔlen bɛ nin yɔrɔ la i ka moto bɛ se ka sɔgɔ yan ni moto sɔgɔra sani ka tila o kɔlili la o tiɲɛnikɛlaw bɛ taa tuma dɔrɔmɛ kelen de i kɔlɔsi a b'a fɔ n kun ye i jugu de ye parce que ne de tun kan ka ni balimaw fara mais n kɛra i nin ye ne de tun kan ka ban ne de tun kan ka ban dɔrɔmɛ kelen n'i y'o don furufuru la a ma ban o tuma sisan ne de kɛra fɛn ye min tɛ ban ma indakum yanfadu ma indallahi baqi min b'aw bolo o bɛ ban nka i ye min bɛ ala bolo o tɛ ban i ye min di ala fana ma o tɛ ban sike a b'a fɔ ne de tun kan ka i don jahanama kɔnɔ mais bin b'i don alijinɛ na lahara don ni mɔgɔw jɔra lahara kɛnɛ kan i bɛ furabulu ye dɔw kunna dɔw ka furabulu dibilen don hali san nana ji t'u sɔrɔ mun na n'i ye dɔrɔmɛ kelen di jiribulu kelen dɔrɔmɛ 2 jiribulu 2 dɔrɔmɛ 3 jiribulu 3 n'i ye ɲɔgɔmɛ sa dun ɲɔgɔmɛ wari ni ko i b'a ta fɛn o fɛn kɔni 500 e ka yɛlɛ dɔrɔmɛ kelen fɔlen filɛ yen sanni an ka don ɲɔgɔmɛ yɛrɛ baraji la o dama cɛ ne gako y'a dun a kɛra dumuni min na ne y'a dun dumuni in bɛ to i kɔnɔ tile 40 awɔ n'i ye fɛn dun a b'i to mɔgɔ kɔnɔ tile 40 o tile 40 na e bɛ saraka min bɔ i bɛ dugawu minnu kɛ i bɛ nafila min seli ne min ye ɲɔgɔmɛ bɔ n'i ye ne ka ɲɔgɔmɛ sogo dun i ye min kɛ ne bɛ dɔ sɔrɔ o la hakɛ t'i o baraji la mais kabako ye min ye n m'a f'i ye n ko alakira bɛ bange don min a y'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ yen olu ka laada san o san yɔrɔ ji bɛ ka cɛnni kɛ an fɛ bi o tuma san o san olu ka waati dɔnnibagaw ko npogotigi min bɛ yen n'a ma tulumu a naturel don ko o npogotigi bɛ kɔɲɔ bɔ ka furu nafolo ni fɛn bɛɛ d'a kan k'a don kuru kɔnɔ k'a poussé ka bila kɔgɔji kan ni ji y'a dun k'o b'a to balawu tɛ mɔgɔw sɔrɔ bɛɛ n'i ka saraka bɔcogo tɛ denni dɔ a y'a sɔrɔ kerecɛn ɲɛmɔgɔba dɔ o b'a la ka alakira ka kuma fɔ sallallahu alaihi wasallam ko kira dɔ bɛ na n'o ye Muhamadu ye ko ni min tugura o la o kunna jala o y'o fɔ yɔrɔ min na denni sina ka alakira tɔgɔ ye a y'a mɛn dɔrɔn sallallahu alaihi wasallam a tora livre feuilleté la ka taa parce que hali bibulu kɔnɔ kira tɔgɔ b'a la a tora livre feuilleté la ka taa a taara se alakira tɔgɔ sɛbɛnlen la bibulu kɔnɔ Muhamadu a ye kira ye dɔrɔn a y'a kɛ tan k'a da disi la kura ye alakira kanu a ma seli dɛ a ye kira kanu de jira o tuma saya tuuru de nana se denni ma u y'a bila bateau sanfɛ k'u jɔ k'a lajɛ ka kasi bateau ninnu taara don dugu ji la a bɛna tunu waati min na o bɛnna ni ntɛnɛn fajiri ye ntɛnɛn jumɛn kira bangera ntɛnɛn na ntɛnɛn min na kira jumɛn denni ye kira tɔgɔ min ye livre la ka a embrasser a y'o min kɛ ntɛnɛn fajiri dɔrɔn kuru ninnu ka kɛtaw ni alakira ka bange a si ma kɔlɔsi ye baji jara kuru taara sigi dugukolo jala o ye mɔgɔ min y'a kanu dɔrɔn k'a to ka embrasser bibulu kɔnɔ e mɔgɔ min ye fɛn bɔ kira kosɔn e mɔgɔ min ye sɔli kɛ alakira kan dun
e mɔgɔ min sigiri i ka so kɔnɔ Allahumma salli ala nabi rahmati k'a wurudi alakira kosɔn don. Donc nin kalo in yɛrɛ la i dalakan yɛrɛ de kan ka k'a ye. Kalo in yɛrɛ dama Dɔ dama tɛ. Bolofa bɛ nin de kan. Ala jɔnba dɔ tun bɛ yen a tun bɛ taa kaburu dɔ la a bɛ dingɛ seli a bɛ miseliw turuturu dingɛ fitinin a bɛ sɔɔri ka jigin ta a bɛ miseliw turuturu dingɛ in kɛrɛ la a b'a ɲɔngiri n'a ye sankolo bɔrɛ fa k'o bila n'a ye sɔli kɛ kira ka siɲɛ kelen a bɛ ɲɔkisɛ kelen ta k'o bila n'a ye sɔli kɛ kira kan a bɛ ɲɔkisɛ kelen ta k'o bila a bɛ sankolo bɔrɛ décharger ta a bɛ sɔrɔ ka wuli n'a bɛ sunɔgɔ a jingɔtɔ ta miseli b'a kɔ sɔgɔ a bɛ bɔ o dingɛ kɔnɔ waati min na an karamɔgɔ dɔw bɛ gɛlɛya olu y'o kɛ kira kanu na. Ɲɔgɔmɛtigi an b'a fo parce que ni waati min sokɛ kɛra bakɔrɔnin ye a damata kɛrɛkɛ bi da kɔrɔ n'o tɛ alakira kosɔn dɔw ye miliyari don mawuludu depasi la parce que kira ko de gaku alakira ko yɛrɛ dama tɛ hali bolisɔnna min ni baara wɛrɛ t'a la n'a ye wari sɔrɔ a bɛ hinɛ mɔgɔw la o bolisɔnna ti sa ni kafiri ayi fo ka diɲɛ wuli sitanɛ t'o fɛ yɛrɛ ɲumankɛla i ni hali n'i bɛ dulɔ min hali n'i bɛ boli sɔn mais e bɛ hinɛ mɔgɔw la i tɛ to a la bon ni ala y'o kɛ bolisɔnna ye o bolisɔnna joli bɛ yen n'olu ye misiri jɔ o ka so a ka ca mais n'i y'a bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ hinɛ fantanw na u bɛ dinɛw na don u bɛ yatimɛdenw la bon o ye kafirifin ye e min bɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ n'e ko i bɛ fɛn dɔ kɛ alakira ye jɔnni m'o dan dɔn a se b'i ye o de la an ko mɔgɔw ma kira bonya jirala an na Sɛyidu Ibrahima y'a ka misi wɛrɛ ni ala kosɔn o kira min bonya jira na an na jamana mago bɛ dugawu la an ka jamana mago bɛ hinɛ na o b'a to an y'a drapeau embrassé ntɛnɛndon o ye koba ye ntɛnɛn le 9 inchallah gaku jamana bɛ yɔrɔ min ala an ka alakira bila an ɲɛ sa i m'a ye tubabuw ye kira jugu kelen dɔrɔn ta o de y'u bila an ɲɛ o ye jumɛn ye hinɛ i m'a ye a bɛ fɔ alakira ma ko nabi rahmati tubabuw ye hinɛ minɛ wallahi an ka dɔgɔtɔrɔso joli bɛ yan ka ca o de la n'i ye hinɛkɛla ka ko ta k'a lajɛ gaku i sigannen bɛ maa caman na i bɛ sɔrɔ ka taa sɔrɔ i tɔn ka taa jinɛ kɔnɔ koyi mun na ne tɛ silamɛ mais aw ka alimami banana dɔrɔmɛ kelen t'a kunna ne y'a ta ka taa furakɛ ka n'a bila aw ɲɛfɛ a ka aw seli i kana